bitana minya awekado kuna funi kunvolo mbabo se ngono sebe minangwa mako awekado soir de Bamako Nouvelle Horizon mami ngumamba kono ndo ode awekado seku kunati ale kumambe ndo sambisa ba anifla otekle bisa ba nifla ote ndo kumbisa ba nifla ndo sambisa ba nifla ikado kafo wati minni awekado anganga hakli jagabo sabu hali hada madiya la niyo shisoro ndo kanga soro ibe alhamdulillah chama ibo fo akode sira tigala sambisa ba nifla awekado minye aunga demokrasi akashuru aunga jabana ngono jongo ala onyene jaw anu kungorotaw ulu de beka buluda nga sambisa ba nifla na benna e wati minni awekado basiki kisekele ote aunga politiki tona patirike ba ko yelma awekado aunga politiki ton awekado ana marabo shini nyesigi jimende be uye akembe ko tumi akembe ko sigi akuni ejetemeneke wati utemena dunduma uchaman temena wati temena wati minungoro na malion kuntoro ledu wati temena wati minungu ngonna na malion kunzege nedu ode sira tigela ma do kumbe mali kuna no alaka hina la no bi wele ko general Musa Traoré ka fanga o kunye jagwa fanga malien de cheni muso demse anima bakoro abe farala nyuanga faranyuanga inkundi dowere anga hakeo awekado kase ko lula fasa ma minu kumbo ojula olu kunya jira na kafo ni mfura nyuanga imbidabo mingama ode malien de unka awekado don dakilin fe ka dakilin fe anga shini nyesigi biseka nye chugumi bara nyuma obiseka soro chugumi ani an yerbise kala dungo nyuma amiso ko ye chugumi o kera fenye na ye foso de oniso nja ko sobe be farala nyuanga ka hirike samugwa ani taba fanga ko dafiri pi ka kese tu c'est fini baba Musa awekado minye akumbi fere minuna ode kunye nanzara ko fere awekado akabara famba akumbi nyeshi odima fasirike ba ko ngo bekele nga ba sambisa ba anifla ambe doni mina ko bi yelma chini nyesige jime ani buguna tike jimembe awu musika mindi anga politike mawma akoni ngo indi dowre ko kele belebele mimbe ni malien de yake kala nyinu chama mbuluda kala nyinu nu ambe doni mina ko bi ndogo ashima la soro sabu ambe doni mina ko bi parti politique o kera jakulu minumbe o mani yere kun awekado o de la nyini todu sabu utara jakulu dosiki ka to da ko charte de parti politique ko kunglina nu ka haklinaw anu biteme sira minumve o charte de parti politique o ko ni be ka min labe ka donc a berebe ka di politique mawma o yere dama de be awekado o don akonga ka bi démocratie nana enve jamana ngono minya awekado régime minumbe no e fangawi minu ngoni nana kana tugutugu nywana jongo ala o bebi ka faranywanga ma mimbe no ye awekado Frangier no banga colonisateur ko fo o saguna ko yemmi o de ke jamana ngono akode stratégie ni ye jetemineke ibay ka fo aunga 7 minu bi ambi baraka ni minu ani haklina ni mirna minu be farasita de bi ta chow kana noro antala na dro bo de wele ko copier coller fasirike ba ko akoni ye jetemineke jamana ere la dongo sirafe ka jamana ladu ka ladu gonye mate mi mse ka misali di auma mali ko koy nyef kuru karabe sabu aun fa kuru kan fuka sharti awekado kera madugo mashila temene ngo kabuy aunga jamana kono awekado anga village minumbe o village chugomi beba don kabiri demokrasi mana anga village la benga awekado o debi jamana o debi village mara dugutiki ma haklina minzoro aka conseil obi dugude onwele ni bengera minga awekado o debi walia o ma bise ka fo kibina misali di auma jamana ngono wa akoni alaje ibay ka fo nana ni nanzara ko haklina ni mirna minui ka baraka ni nanzara ko tabulo minui o bede farale nyanga o kera so buye ka awekado aunga jamana ka kese tu c'est fini akonu ngoni fuite uyemin toanyi uyanga fembe lafu au nyere ka tabulo ko beke c'est tout c'est fini ndo bi aunga kalango akera aumbulo nangu ya doy sabo anga demisenu ka chini nyasigi kembe aumbulo c'est tout c'est fini akofo so de minumbe no bi duguma sirafe ikado ka fo minumbe ni sebere tui bana jugu ni awekado nta shidon o chama ngembe auntala yebi haka jaminya aunga dugu jugoro fewi ndo be ka be faranywanga ka be salo katani abela jire ni mbe kololo be kabi mungambi ndo minya awekado kemeka na ni kodo anfe jamana fawere fe ka kele do ko buluda u yere ka kele buluda le ka singo ke sababu yeso umina ubina choro anfe jamana ngona fadiri ke bako akoni njete mena mi mvle ni awekado na mvle ko ke bi o kera so buye malien chama nyi wulika joke wati temena una minya awekado demokrasi fanga mingumbe anguna no Ibrahim Boubacar Keita aleka fangai ka dafri san 2020 wati ka Ibrahim Boubacar Keita fanga ko bampeu u yalla nyini surasu kana minya surasu nali ndoga dugolente mashila unana sura minya awekado politiki tondo be ina fo adema na de na mode una kloma samo ulu minda jamana inga anu ye minge
a dugule tɛ maa si la jamana in kɔnɔ bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ min ye away ka dɔn ni gɛlɛ tɛ fila ye ninnu ye dɔ da jamana in kan Fasiri Keba ko a ko nin ko in tɛ away ka dɔn tɛ se ko la koyi kunfɛ ko tɛ koyi nka tɛ se ko la away ka dɔn o yɛrɛ de don ɔhɔ i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min tɛ se ko la o yɛrɛ de don koyi sabu adama ninnu ani politiki tɔn tɔw u nana ka min kɛ jamana in kɔnɔ o ma dogo maa si la Fasiri Keba ko a ko kuma na an bɛ don min na i ko bi farafinna dugu caman bɛ yen minnu kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka muruti bolo da i n'a fɔ an fanfɛ dugu olu y'a faamuya Mali Guinée Conakry Burkina a n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ kɛn bɛ ka murutili away ka dɔn k'o fari da a ko tiɲɛ don démocratie n'i y'a ye a ɲɛna a bi ɲɛ ka da fɛn dɔw de kan démocratie m'a ɲɛ yɛrɛ démocratie kɛn bɛ ka min ɲini o de ye sɔrɔdasi away ka di i bɛ fɛn o fɛn min na i bɛ to i ka kan kɔnɔ k'i ka baara waleya nka démocratie minnu nana anw kunna u bɛ ka baara min kɛ an'u bɛ ka taabolo minnu kɛ olu ye fɛn min n'a dugulen tɛ Fasiri Keba ko a ko de kama maliyɛndenw bɛ don min na ko bi an banna kolokoto wa an y'u fɔ n'o yɛrɛ koyi n'o bɛ politikimaa dɔw ko fɔ a ko de siratigɛla wulikajɔ u b'o la bi dɛ nka u n'a ta bɛɛ maliyɛnw y'a faamuya a ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko cadre d'échange des partis et regroupements politiques o bɔlen kɔ jɛkulu wɛrɛ nana sigi n'o ye appel du 20 février pour sauver le Mali nin bɛɛ kun di dɔ wɛrɛ koyi ka min ye transition ka away ka don a senkɔrɔma cɛ yalima k'a cogoya bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to away ka don a bɛ se ka taa a ko n'u kun bɛ se ko la u kun y'a jira k'a fɔ 25 mars san 2022 dɔgɔ ko ni Ala sɔnna a ma ko nin fanga in k'a bi kɛ c'est tout c'est fini hali maa kelen ma sɔrɔ la min ye ci jɔgi cogi fɔ sabu n'i y'a ci jɔgi ɛlɛ ni article bɛ yen an b'i ci jɔgi siga t'a la n'i y'a ci jɔgi article b'i ci jɔgi a banna dɛ o tuma na Fasiri Keba y'a jira k'a fɔ min ye away ka don an bɛ taabolo min na i ko bi politiki tɔnw ka sini ɲɛsigi n dɔgɔ a bugunatigɛ a man ɲi hali dɔɔni pour que a ka ɲɛnabɔ pour que a ka ɲɛ a fɔ n'u yɛrɛ y'u sigi k'u miiri k'u hakili jagabɔ k'a dɔn olu bɔra yɔrɔ min k'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min o furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ min b'o kɔnɔ n'o ye fasodenw ye ka olu minɛ cogo an'u don u lasago cogo ka se k'u dɔn n'o tɛ k'a kan kɔ kan bilen wa an tɛ bi an tɛ sini san 32 démocratie 0 Ala k'an ni sababa bɛɛ Fasiri filɛ Seku Konate a ka Fasiri don Nouvel Horizon u ka bidon bɔli i bonya b'a la Mɔdumɛ ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye an cɛ patron ça va chef Alhaji nana wa alhamdulillah Ala ka ɲɛ ka Alhaji nana Ala ka dugawu minɛ Ala ka dugawu minɛ nin ye sɔrɔdasi jolenw de y'an bolo yan minnu dɛsɛ bɛ ka taa kɔrɔn fɛ Ala ka limaniya di an ma bɛɛ tɛ se ka taa kɔrɔn fɛ sa fo dɔw de ka to yan i n'a fɔ anw n'a ɲɔgɔnnaw ka musow kɔlɔsi a tɛ se ka ɲɛnabɔ ten anw ka to an kɔrɔ kɛra bɔnsiw bɛɛ jɛra denmisɛnnin biyɛnkɛnɛw bolokalaw jɔlen don kaki olu k'an ka taa a ye denmisɛnnin dɔw kan ka to yan Alahu akibaru ka to yan bɛɛ bɛ se ka taa cogo di ayiwa bisimila anw dɔw ka to yan ka kɔlɔsili kɛ Keita Gawusu Keita mande Musa Keita Mɔdumɛ ka ɲɛmaa n bɛ n bolo n b'a kari ka don i ye buramuso ka te d'a ma i ye te di ma kunu i ka taa di dɛ kana maaw bila kunna dɛ n ka baara ka di te ma di dɛ a ma di ka di a ma di dɛ e ɲininkara a ma di bisimila i bɛna gɛlɛya don du kɔnɔ tuguni Nouvel Horizon mun ye Seydou Konate kɛ a kumara a y'a jira k'a fɔ ko min ye lakana o ka na an ka jamana a camancɛ bolo fɛ yɛrɛjɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko Dana Ambasago ani mouvement mun n'o sigilen bɛ sen kan n'an ka mouvement de la défense paix la ɲɛmaa ko ninnu kɔni u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka patrouille k'o baaraw k'o bolo da mun ye Seydou Konate a y'a jira k'a fɔ ko min ye groupe d'autodéfense Dana Ambasago ani mouvement mun bɛ n'an k'a ma mouvement de la jeunesse paix la ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔ ni cɛsiri caman kɔni k'o kɛ don nataw la u bɛna se k'u bolo k'o di ɲɔgɔn ma cogo min na kɛlɛkɛcɛw bɛna jɛ ka kɛlɛ k'o kɛ walasa mun ye jamana in camancɛ bolo kɔni ye ko basigi ko o bɛ se ka na a kɔnɔna o la cogo min na o de kumu kɔnɔna la ko min ye observatoire ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla jɛkulu ye olu y'u ka fasiri mun k'o bɔ kɔ bi mars 2023 olu y'a jira k'a fɔ ko nin jɛrɛjɛkulu fila in n'o bɛ Dana Ambasago ko fɔ ani ka taa fara mouvement de la défense paix la nin jɛrɛjɛkulu fila ko n'u farala ɲɔgɔn kan ko siga t'a la ko kɔlɔlɔw bɛ sɔn ka ye a la koyi wa nin jɛrɛjɛkulu fila in u bɛna fara ɲɔgɔn kan ka baara mun ka a boloda n'o bɛ patrouille ko fɔ ko a musaka yɛrɛ fɛnɛ ko o bɛ bɔ min nin bɛɛ lajɛlen ye ɲininkali mun na a to min ko o sigira mun ye Seydou Konate a y'a jira k'a fɔ ko mun ye groupe d'autodéfense mouvement de la jeunesse paix du centre du Mali ani ka taa fara mun ye Dana Ambasago kan dimanche tɛmɛnen don bɛnna mars kalo tile 26 ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kan mun n'o bɛ jamana camancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kan mun n'o bɛ filaw tɔgɔya la fila kɔni jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko mun ye mouvement de la défense paix la a ɲɛ bilalen don maa mun fɛ o de ye Seku Boli ye i bɛna ye k'a fɔ k'u ka kan kɔfɛ
ɲɛfɔlen mun n'o bɛ jamana camancɛ bolo fɛ mun ye dimanche don n'o bɛnna marisi kalo tile 26 ma mun ye dana ambasako o jɛrɛjɛkulu dɔ u wulila u taara Kayi kɔni ka taa a lajɛ ɲɛma u bɛna se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na basigi o bɛ se ka na mun ye jamana camancɛ bolo fɛ cogo min na mun ye terrorisme u bɛ se ka bunte cogo min na ko y'u ka laɲini kɔni ko u y'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko waati mun na u taara mun ye mouvement de la défense peuple ka to olu ka kan u lajɛ ɲɛma o waati kelen fana la i bɛna ye k'a fɔ ko u taara mun ye dana ambasako o fana ka kan mun bɛ k'u taara o fana k'u lajɛ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye dana ambasako a bureau politique maa mun o bɛ yen n'o de Mahamudu Gunjekile i bɛna ye k'a fɔ ko ale tun bɛ kɛnɛ in kan Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ɲɛse ko ala ye boli mun yɛrɛ bɛ ko fila ta i bɛna ye k'a fɔ ko ale bɛ baara kɛ mun ye ministère de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale chargé de l'accord pour la paix et la réconciliation n'o bɛ Wake ka ministre so o kofɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun a bɛ baara kɛ mun ye Wake ka cabinet o kɔnɔna o la Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ɲɛse ko boli mun o bɛ ko fila ta ɲɛma ale de bɛ nin jɛrɛjɛkulu ɲɛma n'o bɛ mouvement de la défense peuple la ale de kɔni ko o ba a ɲɛma a ko ni hakili b'a la waati dɔ tɛmɛnen na mun ɲɛse ko boli a ka nin jɛrɛjɛkulu in ko a nana sigi sen kan janvier kalo tile 7 san 2000 ani san 23 jɛrɛjɛkulu in sigina sen kan o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi a ko a donni kama mun ɲɛse ko boli a ye wele de kɔni k'o da an balima fila minnu bɛ nin waati na n'o olu bɛ terrorisme ko la an balima fila minnu bɛ nin waati na n'o olu bɛ terrorisme o kɔnɔna la k'u ka marifa ni ka a bila ka terrorisme ya baara ni ko o bila teyi a ko mun ye o wele ka mun ne soko boli y'a da waati tɛmɛnenw na a donni kama fana a ye wele bila mun ye filaw ka jɛkulu min bɛ n'an ka ma capital fila kɔ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka communiqué k'o kɛ communiqué mun n'o bɛ tali kɛ ko an balima fila minnu bɛ yen n'u bɛ terrorisme ya o kɔnɔna la k'u ka bɔ terrorisme o kɔnɔ Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye soko boli kɔni n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a mouvement de défense de paix la ɲɛma o ɲɛmaaba de don ani dana masoko ka nin bolo di ɲɔgɔn ma ko a bɛ kɛ sababu ye ɲɛma soko boli yɛrɛ ka fɔ la ko mun ye jatigɛwale kɛbaa minnu hali olu bɛ tu kɔnɔna la k'u bɛ fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka tɛgɛ ta ka da bɛɛ lajɛlen kan maa minnu bɛ n'olu kɛlen bɛ k'u sigiyɔrɔ k'o bila jamana camancɛ bolo fɛ olu bɛ se ka segin cogo min na ka n'u sigiyɔrɔw la soko boli a kɔni ye nin kɔrɔfɔ ni ka a sɛlɛn Patrick b'a ka fɔ la a ko ɲininkali mun n'o o to min n'o o bɛna sigi ninnu bɛna jɛ ka baara mun ni k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ baara mun n'a bɛ tali kɛ patrouille mixte la ɲɛma a musaka ko a bɛna bɔ min nin ye ɲininkali gɛlɛn ye a ko ninnu bɛ ka nin baara in fana boloda waati mun na o waati kelen nin bɛ ka ye k'a fɔ ko min ye jamana marabagaw olu ye hakilinata ta hakilinata mun dɔw bɛ tali kɛ désarmement démobilisation et réinsertion n'an k'a ma ko DDR jamana marabagaw y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ ka marifa k'o bila ninnu bɛ k'o hakilinata fana ta o waati la sɛbɛnnikɛla ko ko o fana ye ɲininkali ye a ko k'o fana mana bɔ yen ninnu bɛna ni patrouille mun ni k'a boloda ɲɔgɔn fɛ tan u ni an ka lakanabaaw de bɛna jɛ k'a kɛ wa ɲininkali to min ko a sigilen bɛ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko in ɲaamili kɔni ko a ka ca ni a fɛn minnu o ɲɛnabɔlen don a kɔnɔ a ko ɲininkali minnu n'olu to min sigilen filɛ nin ye ne ma ninnu jaabi de ka sɔrɔ fɔlɔ yanni baara in kɔni ko a ka daminɛ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Seydou Konate Maodo ka ɲɛma i bonya o b'a la bɔrdɔrɔ de bete min ye awai ka dɔn jamana kɔnɔ sɔrɔsi n'o ye armée ye kelen de kumana sa min ye armée de welelen don a k'an lafasa DDR min n'a bɛ sen na ni min bɛ se ka don a la an k'a laɲini awai ka dɔ faamuya i ka sɔrɔ a la ninnu ni jamana ka sigi ka kuma min bɛ se k'a to DDR kɔnɔna na u bɛ ka laɲini minnu kɛ ani hakilina minnu kɛ o bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na cogo min n'o tɛ nin ko in i y'a fɔ cogo min a fin ka ca n'a jɛ ye dɛ an ka dugawu kɛ Abdoulaye Jara ale ka fasiri o bɛ n bolo kɔrɔ n dɔgɔ min ye awai ka dɔn jɛkulu min bɛ kɔrɔnfɛla in fɛ n'o ye tigɛjigi jɛkulu ye n'olu ye tiɲɛnikɛlaw ye n'o awai ka dɔn o ye groupe ba ye groupe min bɛ yen ni awai ka dɔn terroriste groupe don n'u bɛ ka bingani waleya ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ division min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ adamadenya yɛrɛ ka hakɛ defani ma n'a bɛ MINUSMA n'a b'o kɔnɔ olu ka rapport laban min n'u y'a bɔ n'o y'u ka gafe laban dɔ ye u y'a jira k'a fɔ k'a daminɛ octobre ka na décembre 2020 hakilina ni miirina jugu minnu bɛ yen n'o bɛ awai ka dɔn bamaci waleya tigilama ninnu da i ka dɔn k'a fɔ u kumana o kan o de siratigɛ la u ko nin waati in kɔnɔna na bamacilama tigilama minnu filɛ nin ye ni awai ka dɔn an bɔra ka minnu fɔ i ka dɔn k'a fɔ olu ka wulikajɔ ti dɔwɛrɛ ka bingani waleya de ta ni ka ɲɛsin population ma population tɔrɔgɔtɔrɔgɔli population awai ka dɔn lajabali o dama o de y'u ta ye koyi o de siratigɛ la nin jɛkulu in y'a jira k'a fɔ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans an bɔra k'o min fɔ sisan ko maajugu ninnu k'u kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na awai ka dɔn village dɔw bɛ yen n'o y'an ka dugumisɛnnin ninnu dɔw ye u kɛlen bɛ k'a laɲini u fɛ bɛɛ ka $2,000 awai ka dɔn o sara $2,000 o bɛ kɛ awai ka dɔn e ka dili de ye i ka dɛmɛ de ye yalasa olu bɛ kɛlɛ min na ka se k'u dɛmɛ sabu terroriste damaw de bɛ kɛlɛ la o kumana jagoya don fo aw ka wari sara
farisiri ke ba ko ni million fla no te dugu min bolo Chabakoro jole duru kamalengoro kwale duru ko olu di awayikado yalso lu bisika fara keleke chefaru ngatomi akode siratigala minya awayikado nufle ka waliya mingeni ndoka ajirala ka fa ku ye nyugonye minge awayikado kera December ko klita san 2022 ko mini mimbe na be gawo fa ve no be burem ko fo ikadu yewuli ka joko de sirafe ka lanyini million fly no ti soro minya Chabakoro duru awayikado ko lu fara nyuanga akoni duye jetemene ke bay ka fo ni groupe minum fleni wer dama ka kele akembe gele abele bele di ka nyeshin population ma yere dama kele yere dronte ko ube binga ni wale ata ka nyeshin population ma o yere dama tede ube klaka awayikado adama de minum be mo go be minuna bo lu jaso ni katanu ya ado bi fere ado be keka awayikado fangoro gla akoni wale anu be ka ke yoro minuna gawo ansongo ani nyame Niger o ni nywanje foka adamene gawo tesit ani goshi ani gawo ni burem yere ni nywanje ube ka ni binga ni wale anu ananyo na chama ube ko de taka mo segere o ma bidoni mena ko bi ka adamene gawo katati fo Tombouctou ni yoro num bela jelena jenim ni aka mo awayikado be ka gela pembe population ka wa minya minisma ka awayikado droit de l'homme oluka awayikado jeku bulufara olu de ni fasiri aboka bi fasiri fle Ablaye Jara l'indépendant ko bidon boli ibu jabala man maganyama bonya Asibakoro Jaranye mbe mbolo ma karika do teliala mbe boni sebenye ukama ko le matinala sebeni ke ba atoko de Salifu Diallo lake akumunya anga jamana ne wulika jo no make jo na marume ganyama ko jamana en ko abeni ngana to duru na re jugoro jila koy ko sobuke mamunumbe akaja na mafu mako mafiaw nyama ko beni ngana jamana en ka sigi asintamara okono ore kum konala o miye sega sigale ko okake arme kunda sega sigale ke anwa kere ye kalanso kunda akaja anwa mamunumbe na fole no ku taleme retrati ulla do be segna fian okubo o sega sigale ka ke olufana ka tabolo ulla o sega sigale ko oja kwele ndo amidomina kombi nyama anwa jamana okan Salifu Diallo kabo le matinale konala ayira ka foko mi sega sigali doko okera dibi yera okonala sega sigali munna abulla munye kere ye kalanso munno luba anga jamana akonna ula akaja katabla mamunumbe no lube sengna fiambola ni watina nanku mako retratio nyama ko sega sigali ko aburani jabi munabe manifiki kamala ganko sobe akoni ya jitemena ka laje munya anwa lakana tabawe no be wulu masiri tabaw ko fo nyama ibe na ka foko munye mamunno obefoko kuntala ko obambulo nyama kibita soro ko ote ofana mana boy akaja munye kere kalanso ofana nyama olusigile mebolo mufana ka anubu ka barake okumun konala nyama ko kabako danidu ofana mana boy mamunumbe akaja no le trato ye nyama munu saleno ni wati na ko sikatala alibi ko suka sarako ni ko abikata angwa jamana okono nyama ko be ka sababu ye jamana miliyar chairman de obesira wora sira wora bune malte koninta atayoro don kusla kabako do kum konala ko jamana fama colonel Ashim Koita ko aka misijugu ta gere materiala Salifu Diallo ayira ka fo ko am domina kombi ko fenda mado be nyama ko kanga dabla pew anga jamana akonna ula ko sabuke mado be anga jamana ngono nyama ko kadri munundo aka jamunye damere kisekelen ko atu ula ko kadale no ka jamana ko ni ko ka dalle fe kono uyera ka yira kunsoro ko okama patrike baka fola ako wati munamuye sigasikali no ka duguna bela delay ni akli bala munye anga wasablo no be assemblée nationale ko fo wati temono na aybe ka klela mamu no ko me défense kuna no be dairu dambele ko fo dairu dambele atara jo wasablo onyakola la adoni ngama kaida ka fo ko minye che ko manyo oba ono koy no be keleke che ko fo ko nga keleke che ko aka dogon fo ka fo ko aka dogo patrike baka fola ako horoni bebe na ka fo ko talu na bolo da ako wati dogla nuki mako ma ba keme woro be nyawro la nyama kini tra sega beta soro ko tite ma keme saba akaja kana bla ma keme na o bela dilen kera anga jamana ngono jamana ngala ko wati sira ko chenra ko ni ko okafo nywanye ko mamunu mbe akaja ne jelabati udo amba fo mamunu mako o gradio nu ye anga wolo masiri tabaw ko na fulo ninka nyami nyama ko wulika to ko aka ku na fa tukushila wala satike abeseka takada o kan tuko jamana ngala no be Salifu Diallo ko fo akono fana borai anyama ko gerebe na kekere ye kalanzo wula ako kere kalanzo ni ya jite mine anga jamana ngono bi nyama ko kabako danedu ako munye kalanzo tiguye no bo promoteur ko fo kere kalanso tigu nunu ko fo ako do era fana be ka che kalande mu no tuka classique kono kalande mu no tuka kalangoro era la peu nyama ko bo o de fo nyama ko jamana ka milliard chairman ba ko de beta shishila ni ko nu sabla wa mamu fana no buka baro ko ma du golente ko donna no fasu dem bela jele fe ngo nyama ni de fo asibe ni de fo ko ka wari fara nyanga ndoro milliard daledo bebi ni tata kata ka sarara
akuna ko aba do fo ko akuma ti ben jamana kono ko yi wuli ka jobar ka bi boya de asarada ha awo abisarada Allahu akbar sabani ngala ko aya partager akuni shiteke ka soro munye faso wera ka chakalaw no lu sente jamfala sabani ngala ko ni ayira ka fo ni musaka munno betani kono nun dafa sayira kono nyama ko abi ka subo ye munye barake baliya ko kelanga jamana kono jeni chama be san diplôme bu bolo nyama ko barako keleme gelayu bolo ni musaka munna beta fufala kita sabe ka subo ye olube baro kono ko osoro sabani ngala ko akwame domina ko mbimu ye jamana fama ashim ko ita na dale me sunala ko aka wuli ki sigi wana wula ki sigi ko aka ita ke nyetaye o sabu ke alibi anga jamana ngona la nyama barakoro mun nolu ko ke wati te monon naka teme nyama ko alibi ko barakoro ko be sina akuni ya jite mena kalaje ma do be mi transition fu konna la bi nyama ko lu taka juguni mamunun te mena ka fanga imara ko lu taka jugunu kuntai ama fo mamunun ma ko fonctionnaire millionnaire o liye wati mun ke ku jamana ngona ka teme ako do be jamana ngona bi oluka kabako ko aka juguno ye façon na folo o de be manger ko asimi ko aka wuli ki jo teliera ako mu ye talu no be kanga jamana konna la o dugulente mashila o talu no be ka tuko muna ko bi nyama o ye fenye femu no o dugulente mashila o be ka teria sira balmeya sira nyama ko mu ye malien wakili be police national ka talila ba muno o kera nyama ko ma dugo maliden shila kabako ko obor o kono patrike baga fola ako bolo mana funu ko be da tigi koro jamana fama mu ye colonel Asim Koitaye nyama kaka wuli ki jo tele da te mado be jamana ngona ali bi ube feka ka glugi ba ninga ndoko na foni plani anya sama ka bo le matinal ale kono fasiri ke ba to de Salfu Diallo Ibunya Obala bortoro beta mi do kala kan sababe bokari minye assistant diko ko abeka na me ko je suis à Anari wa Anari di o yedugu me ya nyefanyi sabu dongo do de club ta kala zu yere mo be fulo yaiwa aw dugu ga chakoi tika be me koi nye dongo do de club ta kala zo mi ya asandiko dugu nya fanya bi fami ve ko fanya ala kanisa bobe ndo ambita mi ya awai kado Umaru Ongoiba dogono keni ikado akuma mbe dogono keni awai kado akuma na sebe ngono sebe menango amako soirée bomako ya finya bora mini finya duma mi ya awai kado faminu be ni char combat bi blawla mobili banunu a chama de bora gine kunakiri por la ki kunda aunga jamana inga no be ba mali ba kofo mumba kono surasu ka minaw keleke minaw mimbe ni aweka do nyama bigira no fe bi o nyona dama olo de be akono fasirike ba ko ako minye kuta kudi anga surasuma awati atija nyable awati binasi ako armée malien ikado ka fo kamfle ka wuli ka joke ni wati laba nungo nana équipement no be keleke minaw no bolu kofo ambe kele mina no be terrorisme keleke mina kura pulu ambora ko lusoro ni minfle ni awekado ina fanyo ana chairman de mena chugomi colonel Ashimi Goita kabe na fangala abeka wuli ka jo ani chesirike awekado armée monte en puissance no kembe ka do ka malati wuli no kembe ka do ka bana awekado wuli ndo ikado ka fo o armée monte en puissance jongo ala sigatala okoni oye fenye femi ni kono dimi teble nya dimi do be nyebala ayi jay baye ami jay baye wa minya awekado armée monte en puissance awali yaw dibika ke minyi awekado mina sansira fe adikado kenere ka no be kele bulu no bolu ko fo fasirika ba ko akodo ko ndemeni anya ye ka fo minye mobili chama mbade do mobili nu ibu konde ko sino ko ki mina itiklu konde la o bora yoro mi o debe kuna kiri ko fo mobili minundo ko minya awekado véhicule pour charu de bisugu usave okmana o mobili sugu kono biseka doni sugu beta akode sira tigala kono fundila ya jira ka fo ni mobili minun vle ne nu nana ndogo minaw de bu kono koyi mina minun be na bi keleke minaw ko fo fe minun be na be char komba ko fo olu blindé dernière génération olu de ba kono ndogo bole ngoy minya away kado armement lourd minya marma fe minun be no lu ka giri nu gusira ni alama farika e minya rebe ka gushi e laba bita gongon fe o dama e kado olu de be mobili nungono ndogo bole ngoy minye mobili fenwera ba kono minye duguma keleke fenwe minu nga jugu giri haklima minye away kado bi ambe klemina mali away kado anye ni mbesoro wati meble ina fo dirpa nyama ya fo chiko minno colonel Sulumani Dambele Ashimi bena ni ntaka di surasuma akata ke ka bonnet bo minye away kado bonnet sani ka bo manchi wala tikila mawnya fasirike bako ako 16 mars no e kalo kletan woro colonel Ashimi
ay min di o madogo mashila o ye pangulu de pangulu minnu be no ye awayka do komba kelawi no lu be jate minaw ke ina fo L39 ani ka do ka fo minye awadronu no be bayraktar TBD na bo ko fo e ka do ka fo ananyo anachama ashimi yo luta ni ko luddi awayka do anga surasuma ni mina ngura minnu vle no be ka di rebelu be ka boni sira minye terrorisme be ka awayka do jenge sira minnu da o jenge sira nu ndogo ka se ka jurula ka fo ni be dudo no lu be dudo an be dudo i ka ka fo an be ka bɔ n'o sira de an y'o fɔ kabi bite ni ye sɛnugu jɔlen mɔgɔ siga t'a la kalaba kɔnɔ n'o tɛ n'i ye kɛnɛ walankata ka bɔ an ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a ye sini bɛɛ a ko bi ban pewu nka maa minnu bɛ yen n'u kɔ sɛbɛnnen b'u la ala ɲɛ b'u la ala ɲɛ b'u la ala ɲɛ b'u la ni ala sɔnna ma a tiɲɛ don dɔ a bi bange hali n'a ma kɛ anw tile la parce que b'a ko min ye Asimi ye ni minɛn minnu filɛ nin n dɔgɔninw nana sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛminɛnw n dɔgɔ i ka dɔn k'a fɔ an ma a fɔ Mali ma deli k'a ɲɔgɔnnaw sɔrɔ dɛ nga kura poule dernière génération ɲama ɲɔgɔnna ma deli ka sɔrɔ a fɔ ka da ka ɲɔgɔnna de ma sɔrɔ wa b'anw bolo dɛ a bi yan a nana a ɲɔgɔnna a caman de nana a ka ci ɲama ŋɔ an bɛ na avion n ko dɔw yɛrɛ y'i to mobiliw jateli la fo ka sunɔgɔ awɔ ŋɔ laban a y'a kɔnde fo ka fili fo ka sunɔgɔ minɛn sugu bɛɛ de bɛ ka tɛmɛ a sugu bɛɛ de bɛ ka tɛmɛ mobili minnu fana bɛ ka tɛmɛ minɛn caman den de b'olu aw falen don dɛbɛ a dɔw bɛ hali u tɛ se ka ninakili walahi la hawla jama ŋɔ nin étape ala Asimi n tɔ ma a kɛra tɔma in bi yan a furadama in tɔ ma ye n ka cɛ ne m'a kɛ ko ye o ye ala ka kɛ de ye waati mun na ni a gɛlɛyara ayi fantanya bɛɛ n'a gɛlɛya bɛ yen o t'a bɔ tɔmɔya la o murusira waati dɔ la nka hakili baba ye ne hakili yira jɔn na n'o tɛ n kun taara koyi ayi kun taara wa n'a y'a juguya kojugu kun ta dɛ n'o tɛ ɲama minɛn minnu nalen filɛ nin ye a minɛn dɔw bɛ yen yɔrɔ waati tɛmɛnw na samiya kɛlɛ kun ka gɛlɛn an ka wolomasiri tabaw bolo awɔ wa mun ye moto minnu bɛ yen terroriste n'i y'i fara ta u b'u fara i kɔ maa fila bɛ sigi kɛrɛ la dɔ bɛ marifa k'a ci o ma ɲi minɛn ninnu ma ɲi dɛ Habubu Mabel ayi dɛ n'an ye neutraliser ye ne m'o fɛ na n ko an ka wolomasiri tabaw verre b'u ɲɛ la sisan hali mɛnɛmɛnɛ n'i y'a tɛmɛna a b'a ye awɔ Allah kibaru ala k'a ni sababa bɛɛ n dɔgɔ min ye awayka dɔ belebele n'o bɛ Nasser Aidara ko fɔ Nasser Aidara trésor public i ka dɔn k'a fɔ a tulo b'an na a bɛ k'a lamɛn an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ni cɛsiri k'a ni wulikajɔ Nasser Aidara cɛw an baarakɛɲɔgɔn don an jɔɲɔgɔn don an teri don k'a ni baara o tuma ala k'a ni sababa bɛɛ Jason Tureski a fana tulo b'an na bɛrɛ bila Jason na a bi yan Jason Tureski a ka sukaro nana a ma se yan a ma se yan Jason sukaro ma se yan Jason a fɔra yen n'a mɛnna ko mɔni sigilen don sukaro t'a la ne yɛrɛ bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la bi ne bɛ sukaro ko in de la mɔni gansan tɛ se ka min o sukaro bɔrɔ de fana yɛlɛla a yɛlɛla kɛ dogo a taara koyi kabako don ko dɔw ko wɔɔrɔnin dɔn don awɔ hɛ anw ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ sukaro a ma sɔrɔ a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ mɔni san sukaro mɔni san sukaro Jason Touré min ye awayka dɔ bere bila Jason min ye awayka dɔ dabali ban dabali ni dabali bila k'a ban k'a jɔsi pewu o Jason de don Jason Touré ayi blogu t'a la dɛ k'a fɔ ka kɔrɔbɔ kana t'a la ɲama k'ale ta i b'a kɔrɔbɔ de wa i b'a ye a ko dɔgɔnɔw ko ten pila t'a la koyi pila tɛ n na dɛ kosɛbɛ ala k'a di sababa bɛɛ an ka taa kosɛbɛ indicateur de renouveau ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye bɔ n'a ye mun ye fasiri nin y'a bɔ ko ba saba ani 770 ani 50 ani 3 ka bɛn bi tarata don ma marisi kalo tile 28 san 2000 ani san 20 ani 3 kosɛbɛ fasiri kɛ b'a tɔgɔ de Igrate Dumbiya Igrate Dumbiya ɲama n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye malidenw bɛ ka kulekan k'o sɛbɛkɔrɔ bɔ ni sunkalo waati la nka cakɛda mun bɛ n'o kan ka dabalofɛnw sɔngɔ ko k'a jateminɛ an ka sugu kɔnɔnaw la ɲama olu ka syndicat jɛkulu minnu bɛ k'u ye tile 3 baara bila u y'o bolo da n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'olu y'o bolo da ɲama o kɔni bɛ kɛ sababu ye da de bɛ yɛlɛ piyan maa minnu bɛ a ka ja n'olu ye jagokɛla n'u tɛ siran ala ye n'u tɛ siran tilancɛ ɲama u bɛ sina ka sɔngɔ k'a bali ka yɛlɛ ten cawu o sabu kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw tɛna sugu kɔnɔ kabako don fasirike b'a ka fɔ la a ko mun ye section syndicale du commerce ɲama n'o ko fɔra a bɛ DGCC a b'ale ka cakɛyɔrɔ a b'o ko fɔ i bɛna ye k'a fɔ ko olu taara tile 3 baara bila la baara bila mun n'a daminɛna tɛnɛndon don bɛnna marsikalo tile 27 ma mun bɛ yen taa ni fasiri bi tila k'a ɲɛfɛ i baba de kuma na baba
Abi fara mato manunga. Ndo ake Seydou Omar ni Ebu Mabel ni Balayra ni abi faroka ko armo mbambulo ko alni ishu ndunendo ko bi la wuli ki faka ubi kifa abi tofa abi tola jamana dembe ba ala ka di sawo be yadi mina jiandu godu jamana dembe teganya kiliga bismillah amina akomunyo osaniga jakulu munbe nyama lu ko ni barabla ko bolo da kabi marsikal tenendo no bena marsikal klemuga ani wolon flama o te kuniye wa wa be na e ka fo kumunyo uka bolo farabe mako fango fa akaja kata bla munyo anwa region konola nyama olu bela jilen grevu yin kuma ka onin ka la botokoi akoni kunya ngwa suku kono na ujate mine nyama mamunu no lu beta jate mine ke suku yere asongo ko obetokoji nyama ko amma kelen ki kuntu ye suku kono la ka damine bamago fo kata bla munyo anwa region konola na duma nye ka fo ko obesina nyama ko o commerçant do ka watiye wati munanu be songa ira ko ni ka giringa balika yele ko sabka sigasikali ko otike Patrick baka fola akuibe na ka fo ko munye ni senika jakulu munno obe commerce otokola tara bara bla seben bla ka bi masikalo kleta sam bafla ane samgo ane saba munye jamana gouvernement o ka tabali o sambe o kum kono la munye masikalo kle mungo ane saba ane mungo ni nani siga fo bara ko onana boloda une jamana ni gouvernement ni nyonje ga siga fo yin ko be make fola na manya ka fo ko be make fola nema folen ko ni ko o kera kele akuni ya jitemina ka laje munye section syndicale du commerce nema uka lainu la na ni belebele ba nani nyona ko oba ala ya ni belebele ba nani nye fe njumai uko ku ne jamana gouvernement bena fe ngando be talike procès verbal la ne bengaro ka munye jwe kalo kle ngo ani wolon vla samba fla ani samgo ani kele o kala wale ya fana mana boye sada munno be talike munye loi numéro 2015 036 16 juillet 2015 nyamando be talike mamunu mbe no luka bad brothers no double phone dunima anyama ko obe talike uluka lakana oka ko sariya fana ko aka kalankura ye o fana mana boy ibe na ka fo ko mi yesani ka jakuli nya Allah ni jamana maraba ko ke ko feren dabalike uka sojo somuno obe ke munye hotel de commerce olu tokola o fana mana boy anga wala sigide munu ne jamana bakala sigide munu blakata jamana ko nala ambassadula ngere ni na munye jamana munu mbe ne jakobolo no oba anu nyonche nyema ko lu fana ka chiden kerengere le ko o ka donye wa munye posu ka kerengere ne oluye posu munamba fo mako conseil ibe na ka fo ko ni bela dile u ka laini ga ibe na ka fo ko mi laini jamana gouvernement ma ashita bala oro kum ko na la munye ni sanika jakuli u ko na laini ka fo ko be na ta kle saba bara blala saba bara blala na be dam ne masigalo kle mu ko an wolon vla no e kuniye wa kume che masigalo kle mu ko an kononton no o ye shiniye saba ngala ko ko lu ye jatimina ku ke na ka fo ko mi bamako ere sugu bolo o konna la aka jaki kunte brigade de surveillance chier wala jile ngone grève ko ni ka Allah bato o de kum kono la sigata la ni wati na manya ka fo ko mi sigasikali kala o te sugu kono anyama ko be na ka wati ma munu mbe no le jago kala do ye munu tesira alanya o tesira akranye nyama ko be sna ka double phone so ka yele paw Allah akbar na wal blanye anya sama ka bo indicateur du niveau kono igrata dumya sama ngala do ibuya o bala borto rebete halibi ambita radio Nura FM bi konondo ani nani tomi murumuru duru ni mago banda 76 33 43 03 akera awaikado afon famille iban soro ni nega juruse ndila 76 33 43 03 ndo minye awaikado ambita lerkele do fora 10h awaikado 11h binyini kasi ngayeni awaikado akase fasiri awaikado bambulo koro fasiri minimba tabi bo sebena sebe miningwama ko soir de Bomoko ale kumambe soirée de Bomoko kumambe awaikado minga ode awaikado kamaleni doy Ben Sherif ale de kumana ako awaikado ninjeni akera so buye ka million jama awaikado kumania atiguma ako PDG mindu sene invest awaikado o PDG do wa ayra tunna katunu tokoji koso ayi ngo TikTok na WhatsApp na Facebook binjama nyele kwa ngui ayi binjama nyele bimoko bali kono open ye munda chama nyele ndo sikatala ako kabaleni samugwa ani saba wallahi demseni du ndoko jekulu mimbe na biwele ko food santé disons barke oro mimbe na biwele ko food santé maliba nako sugu mobile yel ma fokata se sene investment ninjeni awaikado aleye obenyamaye ngabi doni mina ko bi c'est tout c'est fini atuna
atununa ni y'a wele t'a sɔrɔ wa a bɛ yɔrɔ kelen bɛ min yɛrɛ fana na o dɔnnen tɛ o waati kelen in na a ye maa minnu sɔrɔ ka marito sigi u kun a dɔw bɛ yen an bɛ don minɛ i ko bi n dɔgɔ hali ji t'u ɲɛna bilen u kasila ka kasi hali ɲɛ tɛ ji bɔ bilen e y'a gɛlɛyara koyi nin di bɔ ɲuman na kuma dɔ koyi walahi ay ni ɲama ne yɛrɛ ma ala nka maa minnu bɛ yen minnu sɔmi janyana olu y'a faamuya teliya la fasirikɛbaa y'a jira k'a fɔ maa dɔw kɔni bɛ yen olu bɛ k'u t'a fɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin kamalennin min ye jiriden ani nakɔ fɛnw awɔ i k'a dɔn a ka baara fanba ɲɛsinnen bɛ o de ma cɛnin yɛrɛ tɔgɔ de ye ko Adama Kande Adama n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale de ko don a dɔnna ala ni video dɔ min n'a y'a cari bɔlɔlɔ fɛ aw ka tikitokiw n'aw ka facebookiw olu caman sen b'a la Adama jɔn bɛ foro dɔ la foro min n'a ko hectare 7 don foro in sɛbɛkɔrɔ nugulen don n'i y'a ye f'i bi ɲɛ bɔ a fɛ a ye awɔ i k'a dɔn o min bila o kɛra sababu ye fasoden caman ye Adama fu k'a waleɲuman dɔn n fa tɔma u kun don nka o tɛ bilen u y'a hali n'o kɛra a ti bɔ a la i fa tɔma don dɔw b'a kɛ ka ɲɛ dɔw b'a kɛ ka jɛ o ni Adama tiɲɛnikɛla de n dɔgɔ u ye a sɛbɛkɔrɔ tanu k'a like k'a aimé ni ka tila k'a encourager nka jaa Adama a bɛ baara min na jaa baara in awɔ i k'a dɔn dingɛkolonw caman b'a ɲɛ jaa baara in kabakurujuguw caman bɛ a ɲɛ a ko Adama awɔ i k'a dɔn a tununa Adama yɛrɛ t'i la sɔrɔ bilen maa t'a dɔn a bɛ fankelen min fɛ Adama min filɛ nin ye ɲininkali de bɛ kɛ o yalima awɔ i k'a dɔn nin opérateur ni entrepreneur denmisɛnnin min filɛ nin ye min n'a kɛra multimillionnaire ye joona yalima ale yɛrɛ est-ce que entrepreneur don wa jɔnni don nin kamalennin min filɛ nin ale ka action awɔ i k'a dɔn ko a bɛ daminɛ 2000 bɔɲɔgɔn Adama awɔ i k'a dɔn bi ka wuli ka jɔ kɛ o suma k'o dugumajɛ ka wuli ka dagabana immeuble jɔ Bamakɔ yan yalima Adama awɔ i k'a dɔn a ka entreprise ladonko juguya o de y'a sɔrɔ wa yalima Adama ye escroc de ye wa yalima Adama ye amateur de ye min t'a dɔn a nana ka n'i disi gangin min ye entrepreneur baw awɔ i k'a dɔn olu disi la sabu min ye Adama ye a ye gɛlɛya lase maa dama minnu ma a ti kɔn de ka ban a dɔw yɛrɛ bɛ yen a b'i n'a fɔ o yɛrɛ kɔni o y'a jira k'a fɔ ko ale ni Adama ye ɲɔgɔn dɔn cogo min 600 min bɛ yen n'ale y'a don awɔ i k'a dɔn entreprise da fɛ n dɔgɔ ala de kɔni bɔra ale kɔkɔrɔ koyi sabu donni min na awɔ i k'a dɔn san dafara n'ale ye wuli ka jɔ k'a ka wari nɔfɛ n dɔgɔ a ye information in di cogo min waati koronnen don an tɛna se k'a bɛɛ fɔ nka kab'o waati fo bi a de kɔni bɛ kasi la dɔ fana bɛ ala de faral'o kan koyi n'o tɛ o kun bɛna a ka 40,000 di nka ala farala kan a fana taa o ma se ka di sabu ko su kole ale y'a miiri kumaw tɛmɛna cogo min ani hakilinaw tɛmɛna cogo min ale ma sɔn k'a di m'o dɔn dɛ i b'a dɔn parce que ale ko k'ale ye weleli kɛ k'u ko action min bɛ yen k'o ye action 50 ye action 50 k'ale ko k'a b'o san ne b'o dɔn mais ko muso tilala k'a fɔ ale ye ko n'i ye action 50 san ko c'est à dire que action 50 n'i y'a san kumada t'i bolo quoi fo f'i ka action 100 sɔrɔ n'i action 100 sɔrɔ o de la kumada bɛ se ka k'i bolo entreprise la ale tilala k'a ɲininka e ko action 50 dɔrɔn de tura ko ne man teliya ko dɔw bɛ n'o san ko est ce que ko action ko kɛmɛ bi sɔrɔ wa ko muso ko awɔ ko 100 in bi sɔrɔ ale taar'i da k'i miiri sa e ko 50 de bɛ yen e ko ni man teliya dɔ bɛ n'o ta kumaw donna ka caya e ɲinɛ n'o yɛrɛ bɛɛ kɔ ale ko cɛ nin ko in bɛ cogo min a ma sɔn dɛ awɔ an balaka dɔ don a ma sɔn an balaka don wa an balaka dɔ don a ko k'ale ma sɔn bilen dɛ denmisɛn kalannenba de don a kunkolo ka ɲi o de ka ɲi da ye wa o de ɲɛna a ma koyi o de ɲɛna a ma fɛn ni yɛlɛkuta bɛɛ tɛ sanu ye koyi meleku a bɛɛ tɛ sanu ye koyi a y'o cogo dɔn dɛ walahi c'est à dire que jamana yɛrɛ kɔnɔ ne kɔni Mali bɛ taabolo min kan vraiment c'est inquiétant n bɛna mun f'i ɲɛna hali ni ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ na a bɛ maa dɔw sɔrɔ mais munna c'est à dire mɔgɔ minnu ou bien mɔgɔ minnu sɛbɛlama don baara ma hamina ko ni baara ŋaniya bɛ maa minnu kɔnɔ o tɛ dɛmɛ o dɛmɛ tɛ se olu ma fo minnu bɛ wuli ko dɔw la dɔrɔn yɛrɛ yiraw ni fɛnw bon n'i kun y'a fɔ a waati ko maaw ka na ni wari ye k'a ka jɛ ka projet sigi sen kan o tɛ dɔrɔmɛ k'a d'i ma fo nin n'a ɲɔgɔnnaw jamana in filanan bɛ ten dɛ o de y'a to dɔ ninnu fana taara n'u ka wari Open taara ten Open taara n'a ye fiyewu Open taara hali ni dɔw ye Open ye bi bɔ boli k'u fa u bɛ boli f'u bɛ taa Open a sɛbɛnni gansan k'a sɔrɔ da dun caman bɛ yen n ko dun ye close ni Open b'a kan dɛ
nin ko ingelera de ala ndo wa kawale ni min flende dakuru nyakelena kambe degamo adama kande awai kado amidon min ko bi kai awai kado mauka na fulu faranyanga o kuma na adama tunumbe ako kera tugumi dona na tawla ni fasiru yabo amba la seli manoma ben sherifu ka fasiri do mi soir de boko ka bidon boli ibunya bala mon maga nyama bunya asibakoro jaranye wati ngoni asibakoro kuruna asera e kwante bitan kuruga deo e jonga eglu ka fe eglu bia jongo fo tango keleni info anga soroka yambla ndo eglu du Mali samata segaw éliminatoire away kado ko nyekene anana jo chai akoni e jatemineke minye éliminatoire de la Coupe d'Afrique des Nations minye senior ani espoir aunga away kado samata segaw akorobale na fitini ubede bi away kado tlona bi sabu minye Mali ani Gambie kanga nywanzoro fandofe Mali ani Senegal kanga nywanzoro fandofe do bi ke away kado Sad Mohamed Sengi Casablanca obi Maroko kufo do bi ke Sad Divention Marchi la Bomokoya anvea akoni e jatemineke ba e kafo away kado ango ni wulika joke Mali anga belebele no samata segawi olu ye away kado mbinge temene no ye ka Gambie dashi 2-0 oko ni fenye nabi maji gitu ko sobe sabu ni e jatemineke Mali away kado anye boko sabab fenvenge anye dashilike abela jilina aboko sabab be anye dashilika o de stratike la bi 16h wati ani Gambie away kado ambina nywa nzoro abike Mohamed Sengi Isad Mohamed Sengi Casablanca Maroko ndogo ni anye away kado seba ya soro eleni shule foko de wari o yan qualifié Coupe d'Afrique la eleni ne anye match nilge eleni shule foko de wari o yan qualifié o kuma bi doni me ko bi minya away kado be ka do wuke Coupe d'Afrique des Nations Mali jate bate femina anga gagner anga teme anga ta shule Coupe d'Afrique anga to ta fatiri ba ko ako 9 points o be awon bolo Congo dambe awon ka 6 points minya away kado Sudan ale ni Gambie olu fana be 3 points olu be ola ako teme ngo ka boy Eric Sekushel ana wulika joke min bi se ka to away kado abibara ka kechugula note madama dama be minu mba jebi Bouakari Kiki Kuyate nere away kado chama na kabulo ukmana ale koni asuspana nga mawero be ina fo Kamuri Dumbia ani nene Dorzeles nunu vlamin fleni minya away kado Eric Sekushel ako Mali ye kelendi Mali yan angantika udi nyama ni chabale flaminu fleni Eric Sekushel jera uko pew kudi away kado Badrama Badra Johnny ma famne Eric jera nunu ko de équipe nationale ukatoya sabu Mali korobalew an goni ni qualification an ga suru tari an qualifier le yere do ni ko ni an amade sa fieu an be qualifier donc min ye Sénégalais o ye an ti 3-1 o kaso an mo go be min o ye victoire ni ye nene dorjele su ko fo kamale ni abita suma de fono ni ye away kado Kamuri Dumbia ko fo demseni do abita suma fono ni 20 fleni ni nunu se ndo abe ko be Cristiano Ronaldo CR7 ani Messi nyona Messi tesa mo fabriquer les câbles ballon dans mo boni to fabriquer les nabi ga fabriquer non bon nous flade ou yolu de bo équipe nationale bala ko di U23 ma demsenu monu siye sa mo kan sa voilà parce que nous ba kono donc nous bora korbaluna ka di demsenu ma bi pour ko ka demsenu deme ame barake bi chapu be kuna ya fumya donc Badra era no konti go away kado ni min flende Eric Sekushel away kado alena ya kumake nga Eric ya jira la kafo na mo go be nuna na manya kafo ale ko ne be tableau minga ale hakila kafo abi se ka doke mbinye demseni nui 3-1 fango de yelmaya akunjugu ka pour que ka Sénégal ti o minye demseni minumba ale bulu no lu farala to nunga akachala fo bi se ka ko gla ako kuma na ni minye awa Kamuri ale ni Dorgales ani nene utara ko lutoya olu be émission fe ako kuma na bi anga faranywanga anga douke min be se ka to away kado samata segaw korobale minum bi yanve olu be qualifier demseni minum bi olu be qualifier anga soroka wusambay ke mo ko sundige sundige ango ke wusambay ala ka ni fasir ala ka ni tawabe o kuma abbe ka faranywanga anga douke samata segaw korobale demsenu o bi jouer ala ka ni tawabe Abdul Dambele aka fasir do l'indépendant o ka bidon boli nyama l'indépendant ale be bi kuna foni ka kunche Musa Sissoko ka fuli bi Musa Sissoko ma banaba